سورة الإسراء آية مغندور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye araba suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani nani shahru rabiul awwal minye hijira sankalo sabana bisunye o mugani sabana miladi nasarau kajate ba fula ani muga ani fula sankalo tanna bisunye o tani konontonai ambe dawda bugu masjid ar-rajah ambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربكم أعلم بما في نفوسكم إلى آخر الآية. مامي علي بانغ بغا فلا باتولي فو آيات منونا ni aya la laqo rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Kwaw tigi ala de bado min baw dusukun kono bange bagaw batoli anin kutalila aka bange bagaw ka kola ni hera de baw ni kono kata bange bagaw ma ala de bodo ni juguma de be min kono kata bange bagaw ma ala de bado min baw dusukun kono. In takunu salihina naw kera mo nyumawiye dusukun kono kene menada na kera mo nyumaye ani nyuman kelaw kata bange bagawma fa innahu kana lil awabina qafura. Ala mo munumbu yere sagi kata alama ala be yafa uluma. Qala Sayyid ibn Jubair huwa rajulu تكون منه البادرة إلى أبويه وفي نيته وقلبه أنه لا يوقج به. شهيد بن جبير كن آية لنين يموني كم مغدو كودو بورا على كتاب بانج بغما يكودو كي أبانج بغما مي أبالي دسكونا غنيا كونو كو ألا تامنا ناي ko rabbukum a'lam bima fi nufusikum ko alla nyini ode cedo la halado bora ela katay bange bagama ya kodo ke bange baga fulala mi abe duskun kono abe ek hakilila ni kanganya kono ko ala timina nay wa fi riwayatanana na chogodo la yuridu illa khayra bijalika eyere la nyini na etake ka eye minke imal la nyini ni foye ni herate. Ako rabbukum a'lam bima fi nufusikum ko alla nyini yode rabbukum a'lam bima fi nufusikum in takunu salihin. Sayyid ibn Jubair ko ayalla nyini ninde ala kulli halaya la nyini min yedro Sayyid ibn Jubair yemin fo abedo akono hada maden ko ni min bawu ni kono dro hera do juguma do kata bange bagawma ala de bado ni mo min kera nyuman kela de fa innahu kana lil awabina ghafura. Mo min bu sagi kata alama alayya fa bagade kata tubu bagawma akera kodo de boray la kati bange baga fulama akera sanganya do de jugu do bira kata bange baga fulama ni tubira ko ni sagira ko ala be ya fa iba abi ka junubu ya suturuye aba ya fa ima
awabuna kuma sahlenye sagili de tubi baga wodi ato anana ciden ka hadisa dola ayibuna tayibuna abiduna lirabbina hamidun ciden ko sage baga wuyanye kata alama tubu baga wuyanye bato kela wuyanye ambantigi alatanu donc awabina sagelini tubu de do wodi ato hadisa do nana ciden ko salatul awabina hina taramadu alfisalu ko mogo munun bu yere sagi kata alama ku ka salli wakati yede wala ha wakati tuma mitilebe kalaya belebe kalaya nyame deni na ajora bele kalaman ka be bele kalaya sura shenna tidon ko wakati de mogo munun bu sagi kata alama salli wakati yo ode taramadu alfisalu وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا لما ذكر تعالى بر الوالدين تمام علي بانغ بغفلا بطلفو أتفى بذكر الإحسان إلى القرابة وسلة الأرحام تمام بانغ بغبطو فورا علي منتوالا kanyumanke katika bali masruma anika sinji tugu ala yo tugu bange baka batola o fil hadis anana hadisala kiden ko ummuka wa abaka summa adinaka hada made nyumaya ni ba fe ka ke mo nyumanke laye kiden ko damina ibala furo o kika nyumando o ko fe ifa o kika nyumando o kofe balima suru la sinji la mogo kasuru katima chogomi nyuma ya kata o chogodela o fi riwayati ananan na chogodola summa li akhraban fali akhraba o kofe ni ba boray ifa boray mogo to kasuru makata chogomi ikan nyuma ni sinji tugu tak o chogola o fi hadis anana hadisa dola chiden ko man ahabba ni mogo minya kanu an yubu sita lahu fi rijqihi ala kai ka garjage fensheye wa yunsa lahu fi ajalihi aka ika shi barika falyasil rahimahu ko iki ka sinjutu ni mo min ba fi ala ki ka garjage foni ni mo min ba fi ala ka ika shi aka ya garuya ka shi dandima ko ika sinjitu min nimba hadisa yala ani aya be nyogon wulewa ni ala ko ijaja ajaluhum la yastakhiruna saata wa la yastaqdimuna ala ko ni mugo kala jali nana ko ala te kala jali a wakati ya garuya ni wakati kunkurune ala te mugo sifla fatu fana ka wakati nye bonni hadisa fana ko ciden ko ni mugo min bafe isi kajanya don ko ko minye sinji tugu ko abe si janya isi janyalin ibe hake minya na ya jinya kono ala yo sabe lahul mafujula ala ya sabe lahul mafujula fana ka fukara sabe ni si hake sorode me sinji tugu inde ba lashe ni si hake mo fana safira yede sinji tugu in sabira yede isi hake sabira yede ka fu sinji tugu de ba si lashe ni hake ma me komi ete kaybudo ala ye cide nyamariya ka hadisa fote ni hadisa forate aya soro ka shibe hakeminya aya soro sabira ko sinji tugo de ba Allah sa mai be kuraji soro sinji imbe tugo la nyine ninde sinate komi ni sabira hada maden ka shi hakila laful mafuduni la tigila ko be yele mawte yele made wote yele ma sinji tugo in sabira yede ko ka shibe hakeni abesen ni hakema ne sinji tugo de ba she ni hakema ubede sabira ubede sabira ala kallatige kono wa ati jali qurba haqqahu ala kwaye bali masruka hakke duma nyuma yala ani sinji tugula wal masakina ani miskinu wa abuni sabila ani siradun mo min be tama sirala ka sure fana udesra wala tubajjiri tabjira akana cinyali min kabbo kosobe لما أمر بالإنفاق تمام على أن يأمرني نفقة لي نهى عن الإسراف فيه من يدان تمني تنيالي على ينبلي ولا بل يكون وسطا كما في الآية الأخرى
hada madin kan nafaqatili ke chamanche de la koma be aya wurla kana ke bagiluye ni be ke tege mangele kana ke nafulo cinya la fane hada madin ka ke chamanche de la ona na aya kono alla ala ko wallazina ja anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu ala ko mugumunu nu yen nafaqatalike ute bagilu yalike ute danteme wa kana baina jalika qawama ubeke danteme ani bagilu ya ubeke oni nyogonchede donc hada made ni ala yinya mariya kon nafaqatalika ke balili kera fana nafolo fana kana cinyade cinyali kela un nafolo cinyalaun ala tu tigu fe koy aha إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا إن المبذرين نفلو تشيالو فلده كانوا إخوان الشياطين أي أسباههم شيطانين يغنوا ديرو في ذلك تشياليلا mana nafulo cinyanaw munun ton nafulo nafaqati cogodo uta do yorodo ube nafulo do yorola a do yorote minye nunu de to ko cinyali kelaw ewa nunu nye shaytané nyogona wude cinyali la wuriya an ibn mas'ud at-tabjiru al-infaq fi ghayri haqqi bu mas'ud ko kon nafulo cinyaye munye kon nafulo kan nafaqati fenna min te cinyaye kana fulo na fati fenna min te cinyaye ode to ko na fulo cinya wakaja qala ibn abbas abo chogola ibn abbas fana yenninde fu ko na fulo cinyaye de kana fulo do fenna amanka do minna ode to ko na fulo cinya wa qala mujahidu ko law anfaqa insanu malahu kulluha fil haqqi lam yakun mubajjira mujahid ko hada maden ni kan na fulo bedo cinyala na fulo be ikan na fulo be na fakati me na donna ado nyorola cinyale kelatiye ikan na fulo bedo na fakati me na donna do nyorola donna cinyala cinyale kelatiye walau anfaqa muddan fi ghairi haqqi kana mubajjira me kopunya kele hake niyo odo fenna cinyatanala odo togo ko ikera cinyale kelay ko punya kele hake odo cinyali odo fenna minte cinyai o itogo de kon nafulo cinyana ni kan nafulo ben nafati cinyala ete cinyali kele misali la wori la ni mo minye hari million de bubolo iya bedo cinyala nafulo cinyala tiye me minye dorome keme ni ya do fenna minte cinyai itogo de ko cinyali kele مبجر ده وقال قتادة التبجير النفقة في ماشية الله تعالى وفي غير الحق والفساد قتادة كو أكوت نفرو تنيا يموني كون كان نفولو نفقتي على سوسولا مسا من كورو تالينو أني كان نفولو دو تنيا تنالا أني كان نفولو دو تنيا للا تبجير كورين نندي hari ni drome kele drome ta ni yado ala soso de la ube yado cinya tana de la ube yado cinyali de la ere toy kon na fulo cinyana ala yam balama innal mubajjirina kanu ikhwana sayatin ay fi tabjiri wasafahi wa tarki tati llahi wa irtikabi ma'ashiyatihi awa cinyali kele na fulo cinyana shaytané nyogona de do cinyali la shaytané nyogona de do fendom baliyala shaytané nyogona de do ala bato tolela shaytané nyogona de do ala soso kelila wa kana shaytan li rabbih kafura ni mo min kera shaytané nyogona shaytané fana kera tigi alama fisru walide ay juhuda shaytané kera atigi alama fisru walide li'annahu ankara ni'matallahi alayhi wa lam ya'mal bitatihi parce que shaytané atigi ala ya nema minka ka shaytané ya ala kan nema nan karya amma barake ne ala batoy bal aqbala la mashiyatihi wa mukhalafatihi shaytané ya nyeshi ala soso de ma ala kutali de ma ani ala soso donc wala nafolo mi mo min fana yi kan nafolo tinya iye shaytané nyogonay
ala ye nema min kiye nafolo inna imala ka nema indoaye ni tarika nafolo do tinya tanade la katado tinya lidera katado ala kutade la konta yenta de eye setane nyogona de ala ye nema min ke setane kama tige ala ka nema do aye ama baraka ni ala ka batoye donc aya nyeshi ala kutade ma ani ala soso ni fana kan nafolo kera nin chogodara take kado tinyala abake kado ala soso ni tinya lidela nema min dira e fana maye ala ka nema inankariya ima barikada inyesi ala kutama komi setane nyogona وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا وإما أن تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك تمامي على ينامر لك كبال مسرو يكوك حكي دوما نيما أنيكا سنجي تغن إنوچه ni balima suru nana idali nanu ka haju yurila ni setigi ye u ka haju nyanabo uye me e ka balima suru nanu ka haju nyini setiye e yere nana min nyini fa setiye fenti bolo ikanka munke alako o imantu ridanna anhum alako ni ewa ibanna u bolo mana ni ma sheku hakku nyanabo uma sheku so ibtigaa rahmat rabbika ni e yere bi tigi alaka nema ni ba ke ko de nyini mana ni ma se kuso me e yere jigibe itigi alaka nema dola na folo dola me oti bolo folo ali aya kataya laba ay ija salaka agharibuka ni ka bal masru yudeli wa man amarnaka bi ataihim anine alaynya mariya koyika munun so walaysa indaka shay'u na yasru fuiti bolo wa aradita anhum li faqdi nafaqati bo iko duma mana ima sheku so ima sheku ka ko nyana bo e yere nafaqati li deseli sabula fende ti bolo basiti kan ninade parce que na sede tiye me inya marelani kuma nyuman kono kafuye wode benafo ni ka balima suru ne alako I balima suru nuna ni deli ube ne alako kam mo munun ka hakke duma nuna na hakke nyini e ma hakke nyana bo uye dese sababula na fakatiti bolo setiye kana kuma jugu fuye de ibe mun fuye fa qul lahum qawlan maysura kuma no ma fu uye ikallahi du nyuman duma ay idhum wa'adan bi suhulati wallayn lahidu dumanin nogoyaye anim magaya ija jaa irjullah fanasillukum insha Allah hakaja fusira don ke baw yenne ayat tawsirin en cogodela kuma nogoma fuye mana lahidu fuye nin nogoyaye afuye nuna na fente bolo ba fu karasa imi kasira bilade ni nyere de kanyi ni haju nana ema kana inye siro werede inye siro ninde nede me fentimbolo bide me tashigi ni alayin garjage ni alayin garjage na foloda inshallah sinji min benni che balimaya min binne che mbatu ita minye mba dima haka ja fusira doni ke baw yenne ayat tafsirin en cogodela ibali masuru nana haju nyini fe alayi nyamare ko ka munun ka hakke duma nana haju nyini fe ni setuye imase kuso kuma nyuman fuye de kuma nogo fuye ikallahi du nyuman fuye fa qul lahum qawlan maysura bil wadi kuma nogo ma fuye ni lahidu kanye ikallahi du duma ta ni ala sonna ni nyen na folo soro fenti mbolo sisa min ni nyen na folo soro ika haju mba nyanabo ika mako mba nyanabo sinji mimbina che iche mba tugu ninde fo me aye mogo sege sa wakati be eka koyere de kacha wakati be koyera nebe sega ke sanje wa de sega ke sanje kombe e wajigi be ka koy aka wuli ne sege na sa de ka wuli afana ka donyini saka aya ka chesiri doni la ala koy kano kede ni ka balman nani haju nyini fa mako nyanabo de a hakke de bi kan na folola ala ya bilika ika ka hakke dama ala ya bilika ika sinji tuguna che
ni anani ma wakati mi fenti bolo kuma nogoman foye ikallahi du nyumandama ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك كتا آية لبا ننفنا يقول تعالى آمر بالاقتصاد في العيش على بني مريايا ko yawa balo an ka ke hakke an ka balo ke hakke na fulo na fakatili akake an ka ke chamancela an ka ke hakke ago anya marano de ne aya kono jamma lil bughuli ni abe baghilu ya fana lagoshi aya in kono nahiya anil israf aya in kono fana bambali na fulo chinyama ala ko wala tajal yadaka makhlulata ila unuqika koy kana iboloke ka ko komi no jologo de bala sirilembi kankoro mana kuma lanyine munye kana ke bagiluye wala tabsutha kullal basti kani bulu fense fana fenseli dambela mana kana ke nafulo cinyana yifana parce que bagiluya ubode fo ki bolo mine kankoro wode yato yahudiyahu uyafo yadullah maqlulatu ni yahudawi ala dambe kata bagiliyama ala seniyale no kaboma yahudiyahu ko ala ka bolo sirilemba kankoro ko ala bagilude ala seniyale no kaboma seniya men kabo kosobe donc ila unogika okoro de bagiluya kanake bagiluye kanake tege mangelaye wala tabsutuha kullal basti kani bolo fenseli dambe fana la kanake cinyali kala fana fataquda ni kera cinyali kala ibe shigi ube fataquda ibe shigi majmuma ila gosile mahasura ayere kalele ite saka foyi ke ibe kale net ni kera cinyali kala fataquda ibe shigi majmuma maluman fataquda maluman ibe shigi I jalagile mahasura ikalele ikumanti yale ite seka foike donc ibe seka tawsiri fulay na sisa fataquda kanake bagiluye kanake tegemangele nibe shigi maluma I jalagile mo bolo nu ba fo karasawa tegemangele ateseka foide nyana bo moye kanake bagiluye ni be sigi I jalagilendo mugo bolo ika bagilu yaka mahasura kanake nafulo cinyana yefana ni be sigi ibe kan nafulo beba iba be cinya abeba ibe sigi yere kalele ite saka foyi ke yere tuguni donc ni aya nunu be tawsiri ni togola إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا وكفى لكم إن ربك أكون مهمرتك على يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر على دبي مو غرجاغي فنشي من غرجاغي فنشلي على جا أبيك غرجاغي فنشي على دبي مو فنك غرجاغي كرو من كغرجاغي كرو لي على جا mana ala ya wiranna aya inkono ni mugo kera fonnan shiriya tese ka mugo kan na folo baki ika garjage koro bagay ala de fonnan shiriya tese ka mugo ka garjage koro ni make cinyali kelay parce que garjage koro bagay ala de na fakatili o te garjage koro comme abena hadisa wala chugomi woda tako inna allaha yabsitu rizqa liman ni mo min kera bagiluye fanaye bagiliyati kan na folo bugu koy garjage fense bagana yurwale bagaye alade ni e fana ya jate mina de ninne tora ka mugo so ninne tora ka na fagatilike nkan na folo be banka garjage be koro ay bagiluya fanate nka garjage be koro bagiluya fanate e ka garjage fense koy nkin ke bolon sogaka nka na bo o fanate se ka garjage yurwade garjage yurwale bagaye alade
bagilu kanake bagilu ye ko ebe économique garjaga yurwa bagay ala de bagilu yatte sega garjaga yurwa wa yaqdiru nafaqatil kalam fana nafaqatilin fana te seka ike fantanya koy fantanya be ala de bolo nafaqatilin te mo ke fantanya nima nafulo ciya innahu kana bi ibadihi khabiran bashiran ala ye yeli masala ala doni masade naka jonye ala ye yeli masade abaka jondo la nyene munye ni mo min ne garjage fensheli kaka ala bolo ale de be jondo be garjage fensheli ni mo min fana ne garjage kolore de kaka ala bolo abaka jondo abaka garjage koro e pe jinya na fulo fule ka fo karasa jinya na fulo ba bolo she baye wote tamanse ko ala bafe ka fo karasa fana fantando fo ita bolo te tamanse ko ala tafe inna allaha yuti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu ala be jinya di mogo ma ala be mogo min feo ala te mogo min fo ala be jinya di bema wala yuti li imana wa dina illa man yuhibbuhu me ala te limanani dina di mogo sima na fo na yi kanude na yi mogo min yede limania jondo abe sirala nye dina tigide ninde tamanse ko ala be nin tigife woye tamanse ko ala ba tigife min na fulu fenseli ayi ote tamanse ko ala be karasa fe ube karasa garjage korolende ote tamanse ko ala tafe bari mode ya to fugariyate ko karasa dumunita ka sokono balota bolos fugariyato ye woye ala kala tigide mi fugariya yere munyere dina ta kaso dina te karasa kaso kono de fugariya kino ciden yere sallallahu alaihi wasallam kalo fula sabatum bette me ciden ka somo muso kono to tate mina asika sokono janko ka dumuni tobi ciden yere sallallahu alaihi wasallam tuma on bay setu de ni lakale doye ako la utumbe balo munna ako fiman fula tamaro aniji nanye tamaro kishe munu soro ambu du ka jimiaka donc on balma hada made koye minye dina ni limoni ade do men ni jinya nema wa ala be min feo ala te min feo ala be jinya di abema me ala te limoni ni dina di mugosima fo na yikanude wa qad jaa fi sahihayn an abi hurairata annahu sami'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ana nabghari muslimu kono abu hurata ka hadisa de ron ko ale ya mecide ba fo masalul baghil wal munfiq ciden ko baghilu misaliya anim na pratikala misaliya kama sala rajulaini alayhima jubbatani mi hadidi min sudihima ila taraqihima ko baghilu misaliya anim na pratikala misaliya fulnan siri misaliya ko abe ko mi chefula droki fula bu kanna me droki nyata ukanna kana ewa ushimu yorola disila droki ba ayata kanna kana da uka shifulala min sudaihima ila taraqihima droki nyata ushifulala kata ugonon kono mogo fula be ka droki be nilla haladela fa amal munfiqu fala yunfiqu illa sabaqati aw wafarati ala jildihi hatta tuqfi bananahu wa ta'fu ashrahu akum min nafaqatil kalam kunna alayhi nafaqatil ke drokim be janya abe fere fana fo allaba aleka droki janyana ka fere fo ka bolon koni ube datu hari na ta mana ashenano drokim be ulube e fashe anofe kata uba be fashe kata anofe kata ninye nafaqatil aleka drokim min nyata disila ashin fulala kata agonon kono agonona na yin nafaqatin nafatike dobe fara droki janya ka dobe fara droki ka yuru walika aleka droki tora ka yuru wakata nin chogo de la fa ya bolon koni ubeda tugu ka fufa nofe fa ba shennu tushe akofe kata ninye nafatike la misali wamal baghilu mi baghilu tege mangele fala yuridu an yunfiqa shay'a aletta fi ka fuide nafaqati ka bo kan nafolola illa lajagati kullu halqati makanaha wa huwa yuwashuha fala tantashu baghilu
ni nafolo bo nana kanka nafolo bo kumina na ma bo aleka drokin be koro katade ni ben folfo nafolo kona kanka nafolo na fatimina na ma na fati drokin be koro ala kata fo Allah ba le yire ka drokin na shere ala kosobe a yire koko abe fera ke ka la yurwa a desira ka yurwa tuguni ni nyen talende misaliya de fule ni mana nafaqati kala ni be nafaqati ke ni ciren ko drokin be janya abe yurwa akore munye nafaqati kala kan nafaqati li abe akan nafulo bugude aba kan nafulo bugude nafulo be bugu katade e won nafaqati li fana be ke sabaw na ko drokin janya na ba ke ka senna no touche a no fe mana nafaqati li ba ke ka junubu fana touche aka saragati bona kan yumaya nafulu bake ka jidi junubu bake ka yafa kata na fatikela misale ninde me bagilu misale na ko ale ni nafulu bomin na betigi mangele yake droki be sere katama fo Allah ba droki sere la kase degere male yere do ko abai sai ka yurwa desira bagilu ni be bagilu yake kan nafulu be bakata de abe doya kata de fo Allah ba yere be fere be ke koy tumbe chogokoro minay ka sagi chogokoro lay tasoro tuguni parce que ala be nema di hada madema ni ko kunde do kama ni iyo kunye nema imbeto ika me ni duskunye le mana ibora o kuina durala ba kan nema minaila inna allaha la yukhayyiru ma bi qaumin hatta yukhayyiru ma bi anfusihim ala na yin nema minke mugo minka ala te fenyele makabo mugoka funna aude yele mana au tumbe chogo min nade yele mana ni ay alai hada madenka garjaga yuruwa kan na fuli dima adon ikan na fulu be seka balla jarabili anak alaka latige me adon fana na fulu diri mani sababu mununya puri ka seka jo mugo munun ku ka haju nyana buye ka sinji tuguni nyogonche ka ferekula ni e fana yi kun fori ka bo ulu koro yiddu sukun nyele mana ka bo ka demele la dron ala ye na fulu fana di e ma puri ka wulu de deme ala fana ba kan na fulu mina elan kolon de beto itege be lankolonya nafolo bo dogoya ni e fana ko iba isa chogo ka sagi chogo korola kana folo surate nyana bo bagilu misale yo ode ni hadisa sahlen kono wa fi sahihain an asma binti abi bakari anana hadisa la ka asma binti abi bakari asma abi bakari de muso qalat qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwala ka ciden ko la ka tanuna kisibaka infiqi ako asma'u ma kunna faqatilike hakaja na fatunike akete ikinila inyefe inumanda na faqatilike wala tuwi fayuwi Allahu alayka ikana maralike de ni Allah fana be maralike ka kibolo alaye nema mindima kana marade anna faqati kinila ikana faqati numanda ikana faqati inyefe kana marade ni Allah fana ba ka garjage maraka boy bolo ولا توكي فيوكي الله عليك فلا قوة ولا توي فيوي الله عليك كان نفولي مرا ni ala fana ba ka garjage maraka bo ila wala tuki fayuki Allah alayki ewa kana jate fana de ni ala fana be jate liki kade e kunu nyewa tambo nka do folo nka bila folo ni nkalo damado kateme kunu batara de nyewa tandi doma ni e ya jate ala fana be garjageli minke e kan ni ala fana ya jate du kana jate de ni ala fana be jate liki ika e kan na fakati o fi lafji anana hadisan na togo dola wala tuhshi fayuhshi Allah alayki aleni e fayuki mbede kelenya kana jate ni ala be fana be jate liki ka wa nabi hurairata anana bi hurairata bula radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwala ka ciden ko ala ka taruna kisibaka inna allaha ako ala qala unfiq alayka hadisana tugo ala ko adama de nafaqatilike ne ala fana nafaqatiliki ka nafaqatilike ne ala fana nan nafaqatilike ika wa fi sahihain an abi hurairata anana bukhari muslim la tuguni abu hurairata laka je ka bo qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwala ka ciden ko laka tanni kisibaka ma mi yawmi ciden ko don shite
يشبه العباد فيه ندون بدو شجع ولا إلا وملكان ينجلان من السماء فهم ملك يفلا بجيكي كبو سانفي دونغورو فوكتا جيولي دونغورو سوغما ندو جيرا ملك يفلا بجيكي كبو سانفي يقول أحدهما ملك دوين بافو اللهم آتي منفق خلفا نتيجي ألا من باكي كاكنا فولين نفقتي أباكي كفينو في النفقتي دو بلا نولا أبي فينو في النفقتي أنونا بلا ويقول الآخر ملك دوين بافو اللهم آتي ممسك تلفا نتيجي ألا من باكي كاكنا فولين منا أتي أكانك دو يروما تاكي كدوية أكنا فولوشيا malikiya fana ka duwawu te bi malikiya ka dangali te bi de la ya sunallah ma amrahum ni nye hadisa sahalen de bukhari muslim kono sogoma ni malikiya fula fana be jigi nafaqatili kelaw don be duwawu ke nafaqatili kelaw ye ala o be fengo fe nafaqati do bila anola o ma anfaqtum min shay fa huwa yughlifuhu ala yode fu akwa be fengo fe nafaqati ne ala de be do bila nola mba nona bilade donc malika do be do ke ala nafaqati kala be min nafaqati do bila nola malika do be dangali de lantigi ala nimba kan na folo mina a cinya bolo wa nabi hurairata marfu'a kadisa mina ka abu hurairata ma harisa in korota kata cide ma ako ma naqasa malu min sadaqati ciden ko ako sadaqati bote na folo naqaside وما جاد الله أبدا بأفو إلا إجا ألا تجون جيدي يا فسيه فو أبي كورتادي جون نيكودو كريلا يا فرا وبكيما كورتادي ومن تودع لله عرفاه الله نمو مغير مجيء على بي كورتا donc ni hadisa fana ya yira ko saragati bote na folo na naqaside ni fora doye aba fo ebe ni fo chogodi ka fo ni fembora na folo kono kan nagase o yekenen kan kode wa tambene bolonye wa fula bola ko di doma wa sege torambro nagase o be man nagase an nagase de nyakoro wa filamu mbora ala beseka wa fulai abeseka dubule kanati ema kanona bila ka dubule kanati ema abeseka ke wa fulami mbo ala ba barika do e kan na folo la ka barika do ikan na fulo to min tore bola la be barika do ala ya ba soro ye wa fula min bo kasara bani balaw bado nyesilen tumbe kan na fulo ka betinya sinya tele ala be nin na fulo ni wa fula inke ka kasara nyone ka boy kan na fulo ka ube abaki magarjage foniye ibe wa fula nyogona ta iba baratile kono ciden ka kuma te bide ciden ka kuma te wule saragati bo ate fen nagasi na folo la de ewa jojo fana ni ba ke kaya fa mugo made ala bi korota de ewa ni mugo yere majigi ala bi korota ni mugo ya fara mugo ala bi bonya ni mugo ya yere majigi ala bi korota mais ni mugo ko de ne fule yam fede ko yere de bi yere jira ala bi jigi fo be dugo made ala kan sikantanga إن ربك يبسط رزق لمن يشاء ويقدر إخبار نيكبر يليه أنه تعالى هو الرزاق القابض الباسط نهاية يا إيرانا كو على ده غرجة لكلاي على ده بهذا مدين كغرجة شركة منا على ده بغرجة فنشة المتصرف في خلقه بما يشاء أو على ده بكونينا بولي كجون كونينا بونينا بوتشو مني على جيا فيغني من يشاء ala be mogo ke bannay setigi na folotigi minya dia wa yaghfiru man yasha wa yaghfiru man yasha ala be mogo ke fantai minya aye ala dia ka ke fantai liman lahu fi jalika min alhikmati kodum min be ala bolo ola innahu kana bi ibadihi khabiran basiran ay khabiran basira biman yastahiqu alqina wa man yastahiqu alfaqra ala yedoni masai ala yeli masai kata mugoma mugomin ni sheba ya kaka banaya de kaka ala de bodo mugomin ni fantanya de kaka ala de bodo wa gari yakunu li khina fi haqqi ibadi an-nas istidraja e wanna fulu tigiya be shika ke dongma istidraja ala ba ka chunka minade na fulu bete hera yude ko she tigi de karasa na fulu tigi de karasa na fulu tigiya bete hera de
do kan nafolo tigiya la be nafolo dama istidraja ala ba fe kamina yoro de la hakilita yoro minna wal faqru uqubata yajibillah aw ala be saka do fana ka fantanya ala be saka do fana fantanya fana ka fantanya in kamal la jabai ani janga kata do fana fantanya be ke do fana ma janga kata ni la jabai be ambe ala tanganyini minye do kike se tigi istidraja pour ti chunka mino ala kan kisoma minye o kike fantanya pour killa jabani fantanya ala kan kisa fula bema ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. هذه الآية الكريمة ni aya ba min fulani dallat wala anna Allah ta'ala arhamu bi ibadihi min alwalidaini bi waladihi ni aya ya yiranna ko ala be hinna aka jonna kateme bange baga fula ka hinna ka kata ademma hada ma de ala be hinnila kateme bange baga fula ka li'annahu naha an qatl al-awlad kama awsal al-abaa bil awlad fil miras parce que ala ye balili ke ni aya la ko bange baga kana dem faga comme aye wasiya ke bange bagaw ye chogomi tiye kola suratul nisa yukono yusikumullahu fi awladikum li zakari misl hajjul unsayn tiye yorola ala ye wasiya ke fawuye udun tiye ubudo tiye la chogomi ube tiye ni yorobe tiye la ni hakke minye kafuye waye ala ka hinna de ko ala be hinna dewna kateme abe dew nema kateme haru fawuka ni yoro fana la ni ala ko fawuma bange bawma ko dew kana faga ni fana bayira ko ala be den nema kateme ika bange baga fulaka wa kana ahlul jahiliyati la yuwarrisuna albanata jahilu ka jahili tilela de muso tunte de muso do cinyela bal kana ahaduhum rubbama qatala ibnatahu bal udola kelentumbe udem muso faga yere li allan tukassira ailatahu pura ka demba ya kana chaya sani silamiya kana jahilu tumbe ninke ute dem muso fe dem muso utu la do cinyela et puis be dem muso faga yere puru ka demba kana chaya fanahallahu an jalika ala nana balilike wala ni aya kuna na nyugona be suratu al-an'am kono don yere dem muso nyanama ya ubeta dingashe har uta fagare ka nyanama do dinga kono ka bogo sagala ko kodama jahiliya tumbe ninke atedo chinyala bal maslamiya de nana ka hinna musola ka hakke di musoma ka ni yorodo chinyala ka hakke dama fana ka chewunya mari akera afuruke de ikala nema ka hinnala akera bange bago de ka hinnala ka nyamare ke bange bago kanu faga bon disi sa ni jiya dunke wulila ko silamiya ko ayem muso dogoya de nya dunke wulila ko silamiya ayem muso dogoya ko amu ka hakke duma ko lu de be wuli ka hakke di muso uma ka surala ye muso bonya chogo me ko aka sabati so kono che ka balo nyini kana dama aw ye muso fara mugo ka bara yoro la bara gelew ni fewu che bara aw ye muso bila ulula silamiya kon ede be muso furere ba ka furuna folo sara ede ba nafaqati ede ba ferabo ede be so nyini kabila kono aw kafiru kallawula chebe bara bara ka ko muso kake ewa harabu kalluwa dola cheni muso abe ewa balon du kunko du musa kaba tilade nimbe doke be doke qur'ana de hinnalula silamiya sariya de hinnalula ube awde hinnalula aw yuke komi minande minam publicité hari pine naba publicité beta muso do bila kerefe aw de muso dogoya ube silamiya de muso dogoya kafuro nasara ufule faransi nunu ka koro yere ulutunte muso yere jate hada madenyere ko fede unana sigi faransi jawun dola unana sigi
ka jatemina ke iska muso fanati hadamaden de donc ko hadamaden de do mais hadamaden min do cee ka barakela de do balmu ni silamiya de nana ka muso ka bonya ka dem bonya de muso tumbe fa ala ko ni aya kono wala taqtulu awladakum akana adum faqa khashyati imlaqi fantanya sirani sababula kafo ni de muso chayaram bolon ube ni de un chayaram bolon tesu koro ntesu balo koro ntesu ko ubelamo aka dum faqa o kama pour e wadden kana chayaw bolo fantanya sirani kamala ko akana kede nahanu nerjuhum wa iyyakum na be den nunu faga fantanya sirali kama akanu faga ayu toye ne de be den nunu garjage ana awu yere e yere te sege yere garjage ne de be den garjage ana awu inna qatilahum aw den nunu faga le fule fantanya sirani kama kana qita'an kabira junubu bele bele bado ha haramu junubu bele bele ba bonni yoro la fantanya tunte faula me utumbe den faga puru kana ke fantande odi yato garjagali yoro ala ko kanu faga ni ala de be den garjage ani aw me suratu ali ani amita fantanya tumbe faudela parce que o fora de wala taqtul awladakum min imlaqi nahnu narjuukum wa iyyahum suratu al an'amita fantanya de tumbula ولا تقتلوا أولادكم من إملاق أكنا الدون فغا كفن تنبي أولا ويرو ألاكو نحن نرجوكم وإياهم نألا دبا أو يرقر جاگه عن الدون فاسكو يرو ياسر ويدون فغا فانتانيا دي كما فانتانيا تنبي فاو دلا ويرو لا ألاكو أكنا الدون فغا كفن تنبي أولا دي ne ala de o yoro la de fantanya be wulu yere de la tumema tumbe garjagali fo surata la namita aya damina faula ne ala de baw garjage ana dew me ya fautunte fantawye me ubake ka dew faga fantanya sirani de kama wala ala garjagali damina dewna ne ala de be donga ana aw inna qatlahum kana qita'an kabir ay jamban ajima dew fagali junubu bade وغرا بعضهم كان قطعا كبيرا دو يا كلفنا كو قطعا كبيرا يارو نين كلان چوغو قطعا دو كو قطعا وهو بمعناه بنكسير كو قطعا كبيرا وقطعا كبيرا كو بمعنى كله وفي صحيحين عن عبد الله بن مسعود انا بخاري مسلم كن عبد الله بن مسعود قلت يا رسول الله اقول لك على كيدين اي جنب اجم junubu juman kabbo katami junubu bayka qala ciden ko ante jala lillahi nidda wa huwa khalaqaka akoy kabbato fe ngore bato ka fara alaka kasoro ala de yidda wode kabbo junubu be fulan ka fuya mushrikiya de kabbo junubu be ala de yidda ika sage ka fe bato ka fara aka wode kabbo junubu be qultu summa ayu aleko no temina ka boydu ni fulan ka fara boraydu ciden ko an taqtula waladaka khashiatan an yata'amamaka ciden ko ki den faga ni be sira akana dumuni ke ka farika ka sira fantanya ube ka sira demba ya chayalinye ko economy do ka economy ke te kan nafulo yere mina de ka bagilu ya kere ulu ka economy yere kera de demba ya de kana chaya mbolo yere de un kana chaya eta te economy sawo e madda ala de la ima da ala de la eyi jugu jigi yani ala de awa ci den ko fulan ka fuya ko fe junubu min tulen bola ki den faga ni be sira akana dumuni ke ka farika qultu summa ayu ako ale ko ci den man ni o fana bora yedu ci den ko anto jani bi halilati jarika iki ka sigi nyogo muso ika jene ya nyogonya mana ini ka sigi nyogo muso ka to ka nyogon tige ata kalama awa ni den faga imboray o fana de betugo la junugo bala parce que hada maden sigi nyogo fule ede kanke janto aka sola ede kanke janto aka demba yala na teye ka korosili ke ala ta kofe mais ni e yere de kera jamfa bagaydu iba bo wakati do iba adon wakati do abora dro eba ka demba yaka abora dro eba ka musoka
ciden ko fana tugulembe ni na junubula wadambal mo dem fa min fulen ni nye kono cinya min be jiya kono sisa doni ke ba o ba fo isqatil janin doni ke ba o ya tila kata tila yoro saba marhala saba kono dobe na be mani jiyala abinani folo kono dobe na temena binani folo la abora mani jiyala ka ke joli kuruye fula la hala sabana ni kono dafara kalonnani nin finyara kakala o doni ke ba ko na be la wajiyala binani folo la abe daga kono ka cinya salamaya sariya musalaha do kama ube darura do kama abe daga ka cinya misali la muso be atile binani folo la asomena ko aye konota bo muso min do fana a jigina kalo nani nyogona kalo woro nyogona si de min babolo obe sinna asobina yerela wo abadum na ye konota nin chogola nin de min be sinna aleka simmin te se ka dafa aleka simmin te se ka dafa ube ufulaka nyogon soro babolo nin chogola u balo chogo nin kanyana ma chogo de gumbe dew nyere soro ninna a ube ayirala ni muso bana min bala la hala min bala na ye kono woreta nin teliyala sisa amani muso made dana ya dogotoro ya fo silama nyuma dogotoro do yenni fo ni nye daruraye ni la waji min be la waji do folo adagara uka cinya adagara uka nin kono cinya ni silamiya sare ha masala be ube darura be adagara nin kono ka cinya afulana na temina binani folo la kera joli kuruye o cinyali ye haramu ye ko kono cinya o ye haramu ye silamiya sariyala fo darura ngelemba o darura gelendo ye munye ni dogotoro ya yira ko deyi musawwaha mana ubay min fo ko a chogo mani den son kono aba dan chogo manya den so kono a ceju la dobe bola mani no ba fo ko a deformer wa ni dogotoro nyuma wo ya fo danna ya boka wo ya fo nin dembe den so la chogo min kono inta chogo mani den chogo na bella halami na amani ni a kontina ninka a jigi wakati kataru be baka ba yere ka bola ba yere ka kisha ka gele nin fana ni kono be ni la halala ka cinya haramu de ma dagara ni darurai a dagara ni darurai nin tella hala fulanai la hala sabana ni den da fara kalo nani nin finyana ka kala chogo shita daga ko o kono ka cinya chogo shi doni ke ba ka kuma sale na chogo shita Allah daga ko kono ka cinya wote cinya chogo shi awani mugo yo kono sugo cinya iye mugo faga wote haramu doron yede ibe wole de ko mugo faga la parce que tide nya fo ya Abdullah ibn Mas'ud ka risala akon ni tilebi nani sabat dafara tile kemeni muga kalo nani ako no dafara labe malikia ci demma ba den so kono kanin finye kakala ni den dafara kono dafara kalo nani koni nimbe finye kado den nade sadu wal masrugo ci den do yofo donc kalo nani dafale kono la ni mugo yo cinya eta ma da haramu la de etto de ko mo fakala iyen ninde faka awate daga chogoshi tumam har buno semini nyin kara rahimahullah ni denkera musawwaha dogotoro ko deformera adan chogo mani Allah halam mani ni amma kono incinya ka bo a wolo wakati babesa ako har ni asabatira ko babesa de ante nin kono cinya parce que nin fana kera hada madenya kabaw ante hada maden faka hada madenya ante hada maden faka hada madenya nin kera chogo ambe nin bilade sa nu ko ewa a jigi wakati ba be se kasa den fana be se kasa fula be sa afko ho hari no kera nu be sara jigi wakati ande yu fagawa don yu faga ala de yu faga la de faga le seruma min nanye kono incinya kalo nani ko fe anya mo faga ba ma mo faga anya mo faga
bo ante mogo faga mogo ye an b'u to yɛrɛ sa den ni ba ni ala yɛrɛ ye min kɛ o kɔni ye ala baara ye ni ewa ba de sara den kisira ala de ka baara do ni den de kisira ba ewa den de ewa kisira ba sara ala de ka baara do n'u fula bɛ sara ala de ka baara do an ka baara tɛ ako yala misaliya n'a ko ni ako n'u ko an ka den faga pour ba na kisi ako ni mɔgɔ min ye nin fɔ an b'a fɔ a ye ko ni aw ye nin ladaga tɛ nin ye nin ye ko a ka faga nin ye yala o b'a yira sa ni mɔgɔ min cɛkɔrɔba don ani denmisɛn fitini don u taara taama yɔrɔ la kungo ye cɛkɔrɔba min na a yɛrɛ y'a dɔn n'a ma dumuni sɔrɔ k'a dun a bɛ sa a bɛ daga ni denmisɛn fitini min bɛ ɲɔgɔn fɛ a k'a faga k'a dun wa ko a b'ale yɛrɛ kisi ka kungo bɔ a la est ce que a b'a daga ko a ka denmisɛnnin faga k'a sogo dun donc kayida min filɛ nin ye ni kɔnɔ kɔni dafara kalo 4 a fɔra cogo o cogo kataru b'a la cogo o cogo danger b'a la cogo o cogo silamɛya sariya ma sira di a ka tiɲɛ nin bɛ bila de sa jigi waati ni ala yɛrɛ ye min kɛ donc kɔnɔ tiɲɛ dɔnnikɛbaw y'a tila ka taa nin marahala 4 de la n'a bɛ maniji la sariya ni masalaha dɔ kosɔn a bɛ daga ka tiɲɛ n'a tɛmɛna manijiya la kɛra jolikuru ye ka tiɲɛ haramu dɔn fo ni darura gɛlɛn nana n'u ko ni a ma tiɲɛ a wolo wagati ba bɛ se ka sa an b'a tiɲɛ o la donc ni nin fiɲɛna ka k'a la kalo 4 dafara cogo si t'a la daga ko o kɔnɔ ka tiɲɛ wagati sera subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik سورة الإسراء آية مغندور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بي أرابا سوية هجرية باكلي